Ambalma Joliba Jabarani Flebaw anga foli ani toninu ambo takadi aw bela jelema limana aw ni nyankuma bisimila Joliba TV News Jabarani sanfɛ kuna fondi gafew lakali wati selen flene an fɛ yan ne ladala jɛmukan de min bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw ni ala ma foyi kan na nin kɛnɛ in kɔni an bɛ yan ka se ka gafew kɔnɔ kuma lakale a kun de ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na bi ye ntɛnɛn ye marisikalo tile 13 san 2023 min ye kɛnɛ ye a dayɛlɛla ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye Amadu Tolo ye ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan Tolo kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na Amadu Jalo ni waati in na Tolo min ye an lamɛnbaa n'an filɛbaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ ka an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ni ɲankuma sabu ni waati in b'a sɔrɔ dɔw bɛ sunɔgɔ la dɔw yɛrɛ bɛ soli ka wuli la a bɛ faamu su kolen bɛ dɔw fɛ yen kosɛbɛ o tɛ diɲɛ n'a taabolo ye an bɛ bɛɛ fo k'i to i sigiyɔrɔ la jɛka baara min don Tolo ne ni e bɛ kumaso kɔnɔ yan kosɛbɛ min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ k'an bila bɔlɔlɔ ni Joliba sanfɛla la o ye maa damadɔ fana ka baara ye kosɛbɛ n k'a fɔ Musa tɛ yen Musa bɛ radio de la Lamini Kulubali bɛ yen Musa Hayidara ani Augustin kosɛbɛ ka taa se Sufu Sangare ani Murulayi Murulayi taara so ale sira ale taara so kosɛbɛ Tolo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Tolo gafew bi yan an na don olu kɔnɔna la kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ bi an b'a daminɛ ni indépendant kɛ ale da bɛ référendum in yɛrɛ bɔli ma dɔgɔkɔrɔ koyi a da b'o kuma de la ko référendum a bɛ n'a fɔ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ kɛ Tolo l'indépendant yɛrɛ ko k'ale nin kuma fɔ l'indépendant ko ale ka bɔli 5671 o kɛra juma tɛmɛnen marisikalo tile 10 tɛmɛnen ko ale y'a sɛbɛn a ka gafe kelen in kɔnɔ k'a fɔ ko waati minnu dira furanjɛla fanga fɛ n'o ye chronogramme ye ko waati ninnu tɛ ka kɛ a kɛcogo la ko gouvernement filɛ nin ka na tiɲɛ di olu ka kuma ma u ye laseli min kɛ juma tɛmɛnen ko référendum ko a bɔra dɔ kɔrɔ min kun bilalen bɛ marisikalo tile 19 la tiɲɛ don dɛ ministre de ye nin yɛrɛ de nin kuma fɔ ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Abdoulaye Maïga a ye kunnafoni sɛmɛntiya a ye kunnafonidilaw de wele Tolo ka ɲɛfu ɲɛna k'a fɔ ko référendum waati ni ale de bɛ chronogramme kɔnɔna la yɛlɛmani minnu bolo dalen bɛ ka kɛ ni o ye ko a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka a tɛna kɛ fɛn janba ye a bɛna fɔ waati wɛrɛ bɛna di waati min tɛna janya ko yanni u ni EJ maaw ka ɲɔgɔn ye ani politique maaw n'o ka se ka kuma u bɛna waati kura min fɔ Tolo ministre ka ɲɛfɔli la colonel Abdoulaye Maïga a ko nin bɔli a dɔgɔ kɔrɔ référendum kalataw dɔwɛrɛ tɛ o ko assise nationale de la refondation yɛrɛ laɲiniw dɔ de ye nin ye baara min n'a ma se ka kɛ a kɛ waati la u k'a bila ka taa ɲɛfɛ ko wa fana ko autorité indépendante de gestion des élections yɔrɔ jamana ye marabolo kuraw sigi sisan n'o ye découpage administratif ye min ye an ye marabolo 19 de sɔrɔ sisan a ka kan EJ ka taa sigi nin bɛɛ la ka kalata labɛn ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ colonel Abdoulaye Maïga ko o ye kun dɔ ye kun dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye Tolo ko carte nationale d'identité biométrique sécurisée ni sɛbɛn min filɛ nin ye yɔrɔ ale de bɛna bila an ka kalata sɛbɛn nɔ na ka kɛ ni CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen ka taabolo ye Mali bɛna o baara kɛ colonel Abdoulaye Maïga ko o carte biométrique in bɛ ka dilan sisan a baara ma ban fɔlɔ bɛɛ bɛ ka taa ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanadenw kan ka kala ta ni sɛbɛn min ye o ma sɔrɔ fɔlɔ makɔnɔni tɛ kɛ fɔlɔ makɔnɔni bɛ kɛ fɔlɔ colonel Abdoulaye Maïga y'a jira k'a fɔ ko ka ko dɔw jɛya ka jira k'a fɔ référendum in bɔli a dɔgɔ kɔrɔ o tɛna fɔ ko gouvernement ma a ka chronogramme a ma a labato dɛ a ma waati labato k'a ko min ye kalata minnu bolo dalen bɛ don nataw la ko waati olu tɛna yɛlɛma o de kuma yɛrɛ Tolo l'indépendant ka kuma don ale indépendant kelen an bɛ t'o kɔnɔ kɛ a da bɛ cadre des partis politiques ka kuma la k'a bɛna fɔ ko olu ko k'u jɔrɔ bɛ koyi olu jɔrɔ bɛ min na nin kuma kelen de don Tolo cadre des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel
l'air damado dɔrɔn ministre kelen ka nin kuma fɔ l'indépendant ka kuma la bi ko cadre des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel u ye jaabi di u fana ye kunnafonidilaw de wele k'u ka jaabi di k'u ka fɛla yira u fana u ko u kamana gannen don u y'a yira k'a fɔ ko chronogramme ko nin bɛna fɔ ayiwa a bonyabaliya chronogramme tɛna kɛ a kɛcogoya yɛrɛ la bilen cadre maaw de ye nin kuma fɔ ko k'a sɔrɔ dun tolo ni a ma kɛ a kɛcogo la an bɛ se k'an sigi ni ɲangi wɛrɛw de ye min bɛ se ka bɔ CEDEAO fan fɛ ka ɲɛsin Mali ma l'indépendant ka kuma la cadre maaw ka nin jaabi ka ɲɛsin min ye kalata min kun bolodalen bɛ ka ɲɛsin an ka sariya sunba ko ma n'u ka ma référendum cadre maaw y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye tamasiyɛn min ye olu ɲɛ bɛ tamasiyɛn min na ko dɔwɛrɛ tɛ ka dɔ fara furanjila fanga a waati kan n'o ye prorogation ye ayiwa l'indépendant de nin kuma fɔ dɛ to kosɛbɛ n'an bɔra indépendant kɔnɔ an bɛ an ɲɛsin l'essor ma kɛ faso ka gafeba ale da bɛ waleya la min bɛ sanfɛ kalanko hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko suɲɛli waleyaw ko kabini tɔgɔsɛbɛnyɔrɔ tolo nin ye dabalibanko de ye n'i ye jateminɛ kɛ Mali sanfɛ kalanso dɔ bɛ yen n'u k'a ma faculté des lettres des langues et des sciences du langue a yirala k'a fɔ ko yen nɔ kalanden 102,255 o de bɛ yen ni kalanso in kɔnɔ nka a yira k'a fɔ bɔ nana kɛ mun kalama ko tɔgɔsɛbɛn waati la n'u k'a ma ko inscription tolo ko kalanden 5,028 ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ olu tɔgɔ ma sɛbɛn i n'a fɔ tɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛn cogo min na n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara 40 ani murumuru 52 ɲɔgɔn na nin hakɛ in bɛ tali kɛ o de la ko nin faculté n'u k'a ma FLSL tolo a yira k'a fɔ san 2020 ka na bila san 2021 la tɔgɔsɛbɛn minnu bɛ kɛ san daminɛ la a yira k'a fɔ ko kalanden dɔw bɛ yen tolo olu tɔgɔ ma sɛbɛn i n'a fɔ tɔw tɔgɔ kan ka sɛbɛn cogo min na dɛ sabu wari min bɛ sara tɔgɔ sɛbɛn na professionnel maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara la n'u bɛ tila ka taa kalan kɛ olu kan ka 1000 de sara nka u tɛ dɔwɛrɛ sara dɛ 1000 olu bɛ 1000 de sara 1000 nɔ la 1000 nɔ na bɔ de kɛra o kalama dɛ tolo ko nka bɔ kɛra kalama a yira k'a fɔ ko association des élèves étudiants du Mali AEM k'olu ni faculté kelen a baarakɛla dɔw olu de bɛ jɛ jugu la ka nin kolokolo ni kalanso in kɔnɔna la tolo ko ko in kɔni a sigilen bɛ ni kalanso in kɔnɔ a mɛnna nka a bɔ kɛra kalama mun na recteur kura de nana nin kalanso in kɔnɔ n'u k'a ma professeur Idrissa Soyiba Traoré ale nana min kɛ ale de ka sɛgɛsɛgɛli gansan yɔrɔ ko a bɛ fɔ min ma ko audit interne min bɛ ka kɛ ni kalanso in kɔnɔna la ye sɛgɛsɛgɛli dɔ don o de taara bɔ nin kan tolo ka taa ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la lakɔlidenw ka tɔn n'o ye AEM ye o ni service de la scolarité min bɛ faculté des lettres des langues et des sciences du langue kunna tolo k'u bɛ jɛ jugu de la kalanden dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ wari sara inscription na dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɔgɔ sɛbɛn bɛ u tɛ foyi de sara olu kɔni bɛ kalan kɛ ten wa professionnel dɔw yɛrɛ bɛ yen yan'u ka 1000 sara tolo olu bɛ taa 1000 de sara sɛgɛsɛgɛli in kɔni a bɛ sen na k'a dossier yɛrɛ k'u tɛna taa di sariya tigilamɔgɔw ma u ka taa n'a ye l'essor de ye nin kuma fɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an b'an ɲɛsin LOB ma kɛ LOB ale kumana sɔgɔmada in na a y'a yira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ale ye laseli dɔ kɛ sa k'a y'a yira k'a fɔ ko min ye danganiya ye k'o b'u bolo ka ɲɛsin Faransi jamana ma koyi dalu gɛlɛn de don min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ko dalu de b'u bolo Faransi ko la bi dɛ tolo Faransi tɛgɛ talen bɛ bi janfa yɛrɛ a y'o de ta ka ɲɛsin Mali ma Choguel ko ten Choguel de ye nin kuma fɔ lobu kɔnɔna la yɔrɔ Choguel a ye taama dɔ kɛ kɔsa in na o kɛra min ye Doha yɔrɔ jɛrɛ dɔ kɛra ye min ɲɛsinnen bɛ jamanaw ma minnu ka ɲɛtaga ma sabati kosɛbɛ o kɛra marsikalo tile 7 tɛmɛnen o taama in de senfɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko larabu ka télévision dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Al Jazeera Al Jazeera de Choguel Kokala Mayiga wele k'a ɲininka o de senfɛ tolo a y'i da don Mali kibaruya minnu bɛ yen sisan k'a daminɛ Mali ni Faransi cɛ kow la ka taa min ye Mali yɛrɛ ni farafinna jamana tɔw cɛ baara bɛ cogo min na sisan lakanabaliya bɛ an bolo cogo min na sisan ani Mali ni Russie bɛ bolo min kan ka taa se hali référendum labɛnniw ma Choguel a ma tɔ foyi to nin kuma ninnu a y'i da don a bɛɛ lajɛlen la gouvernement ɲɛmaa yira k'a fɔ min ye Faransi ko in ye
ko Faransi kana a filɛ k'a fɔ de Mali kɛmɛ k'u kɛ i n'a fɔ u jugu kosɛbɛ Mali jugu tɛ Faransi ye ko ka Mali kɛ i b'a fɔ ko a ye Faransi de fili a kɔjala kan kosɛbɛ Choguel ko o tɛ Paris ni Bamako cɛ tolu baara ɲɔgɔnya bɛ hali sini ni ayiwa baara ɲɔgɔnya kan ka kɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kosɛbɛ a tɛ n'a fɔ de ko min ye kɔsa in na gɛlɛya min donna Faransi ni Mali cɛ k'a tɛ n'a fɔ ko ayiwa Mali ye juguya wɛrɛ de ta ka ɲɛsin Faransi ma walima ka maaw bɛ ka Mali su de ka kɛ Faransi kan kosɛbɛ Choguel ko o tɛ mun don tolo Choguel ko kala Mayiga ka kuma la a ko Mali dayɛlɛlen bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ ko waati min na gɛlɛya ye jamana in sɔrɔ san 2012 yɔrɔ Bamanciw firila Malikaw o kɛra jamana min na ale ko an bɛna aw dɛmɛ san 2013 ni wele bilala u ka jamanakuntigi yɛrɛ ma François Hollande kosɛbɛ doni kama tolo ale y'a ka kɛlɛcɛw bila ka na k'u bɛna ayiwa Bamanca wale de kɛlɛ ka bɔ ayiwa Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna o kan o kɛra Mali ni Faransi ka ko doncogo filɛ nin ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka tolo a yira k'a fɔ Faransi nana taabolo kura wɛrɛ de ta taabolo min n'o ma faamuya kosɛbɛ kan'i yɛrɛ kɛ jamanatigi ye k'a sɔrɔ e tɛ jamanatigi ye o ti bɛn ka malidenw yɛrɛ sen bɔ diɲɛ ko bɛɛ la kosɛbɛ jamana marabaaw yɛrɛ da bɛ ko la jamana ko la Faransi nana Mali sen bɔ o ko bɛɛ la o ti bɛn ni Mali ka pankuru bɛ pan u b'a fɔ aw y'aw sigi a kana pan fɔlɔ ni Mali sɔrɔdasiw bɛ ko bɛ don dugu min kɔnɔ u b'a fɔ aw to yan a kana don yan nka nin bɛɛ bɛ ka kɛ kolo diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye ONU ye ale ɲɛ bɛ nin na kosɛbɛ kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko Faransi de tun bɛ nin ko la yan Mali jamana fanga nana dafiri Choguel ninnu de nana fanga la olu nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ senna nin ye nin tɛ se ka to senna cogo si la jamana wɛrɛ tɛ se ka na Mali kɔnɔ ka Mali k'a sago ye fɛn min ka d'a ye k'o kɛ o ti bɛn o de fɔra Faransi ye Faransi yɛrɛ dimina ko ale na taa kosɛbɛ a ma fɔ a ɲɛna k'a ka taa dɛ Faransi yɛrɛ de ko a ma ko ale bɛ taa kosɛbɛ Mali ko a ma ko n'i bɛ taa kɛ taa nka an kɔni bɛ min f'i ɲɛna sa n'i bɛ na fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'o ye Mali ka taaɲɛ walima o ye Mali ka hɛrɛ ye jamanadenw hamina ye min ye i b'a ta olu ka dabada ma Faransi de dimikun filɛ nin ye Choguel ko kala Mayiga y'a jira k'a fɔ a ma d'aw ma dɛ a ko dalilu de sɔrɔla dalilu minnu bɛ yen n'a jira k'a fɔ Faransi ni Bamanci alakalenw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u b'u k'u dɛmɛ Mali kan yɔrɔ ko tolo n'o dun yera k'a fɔ de e bɛ ka maa jugu dɛmɛ a ye kan e kɔni ye o tigi jugulama de ye Faransi ni Mali cɛ tolo nin de nana sɔrɔ a kɔnɔna la nka n'a ta o ta Choguel ko nin m'a to Mali a ka datugu Faransi ye Faransi ka lasigidensow bɛ yan Faransi jamanadenw bɛ yan a m'a to an ye gɛlɛya foyi ta ka ɲɛsin Faransi jamanadenw ma Choguel ko nin damanda ni nin fɔra ka ban Faransi hakili la ko Mali b'a juguya la nka o tɛ dɛ i tɛgɛ tara min na tolo o ka jugu ni nin bɛɛ ye n'a sɔrɔ ko kun bɛ ta k'i sɛgɛrɛ san b'a sɔrɔ i gɛnna ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ nka nin si ma kɛ Choguel ka kuma de ye nin ye an ye nin sɔrɔ lobe kɔnɔna la n'an bɔra lobe kɔnɔ an b'a ɲɛsin challenger ma kɛ ale da bɛ péage ko kuma la bi a y'a jira k'a fɔ ko péage tigilamaw a baarakɛlaw k'u bɛ kiiri bulon kan olu bɛ ka min ɲini ko sariya ka wuli ka jɔ u ye tolo u ka se k'u ka hakɛw sɔrɔ yɔrɔ ni i bɛ péage dɔn o ye sirakunw na n'i bɛ taa taama la i bɛ ayiwa tɛmɛ minnu na f'i bɛ kɛmɛ d'u ma tan olu de ye péage mɔɔw ye challenger ka kuma la o baarakɛlaw tolo u y'a jira k'a fɔ ayiwa mars kalo tile 10 tɛmɛnen in na u ye jɛrɛ dɔ kɛ n'u kama ko assemblée générale o de sen fɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛ min fɔ gouvernement ye gouvernement ka se k'a lajɛ a bɛ kalo 2 bɔ sisan bɛn kɛra ko dɔ la n'u kama ko procès verbal tolo o de tɛ ka bɔ a sira ma laɲini dɔw tun bɛ a kɔnɔna la ko a bɛ san 16 de bɔ sisan péagisiw bɛ lahala dɔ kɔnɔna la tolo lahala in tɛ lahala ɲuman ye n'i bɛ baara la baara kun ye nafa de ye nka ka baara kɛ e bɛ baara kɛ nka e tɛ nafa tɛ sɔrɔ a péage ko tiɲɛna o tɛ se ka kɛ nafa ye mun ye tolo i bɛ baara la san 16 fɛn tɛ fara sara kan jɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ d'i ma e kɔni to bɛ i yɛrɛ ma ten i bɛ baara la ten i bɛ taa ten i bɛ na ten o ti bɛn min ye secrétaire général ye n'o ye Seydou Diallo ye ale de ye nin kuma fɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ péage ɲɛmɔgɔya so walima péage koɲɛ bɛ maa minnu bolo k'olu ka hakɛw lajɛ n'o tɛ san 16 o tɛ tile 16 ye cogo si la olu bɛ san 16 baara de la hakɛ foyi de t'u ye hakɛ minnu kan ka di u ma hakɛ ninnu caman bosilen bɛ u la syndicat ninnu y'a jira k'a fɔ ko hali sara min
min bɛ di u ma i b'a sɔrɔ sara min bɛn kɛra min kan ko ka di u ma ani sara min bɛ di u yɛrɛ bolo ma min sɛbɛnnen don ka bulletin kan o tɛ kelen ye yɔrɔ o ye kabako ye sara min bɛ di i ma ani min sɛbɛnnen bɛ o tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ min bɛ d'i ma o ka dɔgɔn min yɛrɛ sɛbɛnnen bɛ papier kan ye majɛ b'o la e b'i tɛgɛ nɔ ko la mun na o bɛ ɲɛ cogo di o tɛ bɛn o Amadu PAJS ko min filɛ nin ye ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ gouvernement k'a lajɛ maa minnu bɛ olu sanfɛ u ka kuma fɛ u ka se ka jɛya don u ka ko in na n'o tɛ Seydou Diallo yɛrɛ ka fɔ la a ko PAJS gɛlɛya min bɛ u kan bi a gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban olu de bɛ kungo kɔnɔnaw na u bɛ baara la fan caman fɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ bingani wale walima bamanciw bɛ taa bi u kan u ka maa hakɛ min yɛrɛ sara u la k'o de ka ca k'u ka hakɛ ka d'u ma dɛ le challenger n'an bɔra challenger kɔnɔ an b'a ɲɛsin les échos wele ma kɛ ale da bɛ min ye malnutrition maternelle la ko a y'a yira sa k'a fɔ UNICEF ma k'olu ye laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko o hakɛ de bonya bɛ min ye UNICEF ye tolo ko dɔ de faralen bɛ balo tanya kan balo tanya n'i y'a lajɛ tolo muso lasirilenw minnu bɛ diɲɛ an ka fɔ farafinna jamana caman kɔnɔna la ani diɲɛ jamana wɛrɛw UNICEF yɔrɔ ale ye cakɛda diɲɛ kelatɔnba ka bolofara don musow ka tɔgɔla don min n'o ye 8 mars ye yanni o cɛ a ye gafe dɔ de sɛbɛn n'o ye rapport ye mars kalo tile 7 tɛmɛnen UNICEF y'a lase o gafe de kɔnɔna la tolo muso denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ lasiri ani muso lasirilenw tolo balo tanya kama i b'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ taa bɔ o denw kan a yira k'a fɔ n'i y'a lajɛ bi cakɛda in ka fɔ la ko jate min bɔra jate laban min bɔra o ye k'a fɔ 100 sara dɔ de farala balo tanya kan a tun bɛ maa 5,5 ani murumuru 5 la a bɔr'o la ka na kɛ maa 6,6 ani murumuru 9 ye dɔ farala a kan n'i y'a lajɛ jamana minnu filɛ n'u y'olu ta u tɔgɔ ma a bɛ se jamana 12 ɲɔgɔnna ma Afghanistan Burkina Faso Éthiopie Kenya Mali Niger Nigeria Somalie Soudan Soudan du Sud Tchad ani Yemen tolo ni jamana ninnu a yira k'a fɔ ko musow minnu bɛ yen n'u lasirilen don i b'a sɔrɔ balo tanya bɛ u la muso lasirilen kɔni yɔrɔ n'ale tɛ balo ɲuman sɔrɔ tolo a bɛ se ka kɔlɔlɔ se a den ma den min ni o sɔrɔla i bɛ taa sɔrɔ den in mɔ bɛ goya walima den yɛrɛ i b'a sɔrɔ i b'a lajɛ tolo i b'a ye kundama min b'a la si min b'a la i b'a sɔrɔ hali o kundama t'a la ka sababu kɛ balo tanya UNICEF ko nin min filɛ nin ye nin ye kɔlɔlɔba de ye ka ɲɛsin an ka baloko nasiraw ma ani muso minnu bɛ yen n'u bɛ garijɛgɛ sɔrɔ tolo hakili ka to ninnu na kosɛbɛ Sigita Salimata Dambele ale de ye fasiri kɛ Eco kɔnɔna la n'an bɔra Eco kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ ale fana kumana koyi Soir de Bamako kumana tolo dɔwɛrɛ tɛ Isa Kawujim ka tɔn n'u k'a ma ko ACRT faso ka wele a bɛ n'a fɔ maa caman ye wala sɛmɛ ye dɛ maa caman ye wala sɛmɛ k'u t'a la ACRT faso ka wele maa minnu bɛ yen ni olu y'u yɛrɛ ta ka bɔ nin kɔnɔna la tolo ko sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 10 Escale Gourmand AC 2000 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka u ka ɲɛfɔli kɛ k'u yɛrɛ bɛ n'u ka tɔnkura sigi Alu Badara Sɛnpara ale de bɛ jɛkulu ɲɛma k'u ye ACRT faso ka wele u y'a jɛkulu bila n'o ye Isa Kawujim ale ka tɔn ye ko dɔwɛrɛ tɛ ko Isa Kawujim bɛ ka i se tereke u ka sariyaw kan tɔn in sariyaw ko n'i y'a lajɛ 100 ayiwa Isa Kawujim tɛ ka tɔn yɛrɛ sariya bonya ko k'a sɔrɔ tɔn in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko transition dɛmɛni de tɔn in sigira transition dɛmɛni de la n'a fɔra k'a fɔ ko Isa Kawujim yɔrɔ bi ale ka fɛla dɔɔnin bɛ ani transition maaw tɛ fankelen fɛ a bɛ ka kuma fasugu bɛɛ ta ka ɲɛsin u ma tolo min bɛ sen na sisan ACRT faso ka wele maa minnu bɛ yen ni olu y'a sigi u ko a man gɛlɛn koyi olu jɛkulu communicatif kɔnɔna la ani bozo tɔn dɔw bɛ yen minnu bɔra Mopti k'olu bɛ nin tɔn in k'u b'a bila u fana y'u ta sigi u yɛrɛ ye k'a ma ko association faso ka wele renouveau o ye olu ta ye le Soir de Bamako de ni kuma n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ an b'a datugu ni Nouvelle Horizon kɛ ale da bɛ Front Social o ka wuli ka jɔ la koyi
front social tɛ dɔwɛrɛ o tolo laɲiniba minnu bɛ senna sisan jamanadenw fɛ baarakɛlaw ko an ka kɛnyɛrɛye kalanso n'o ye association des promoteurs d'écoles privées bi k'olu bɛ olu ye baarabila daminɛ bi groupement des associations et promoteurs des promotrices écoles privées ko bi ntɛnɛn mars kalo tile 13 Mali gouvernement baara b'a bolo bi dɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ kalan tɛ ka kɛ o ye baara ye u ye assemblée générale dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen o de senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko laɲini dɔw tun kɛra u ni gouvernement cɛ a bɛɛ wariko de ye kolo min ye subvention ye subvention min kun kan ka di u ma san 2021 ka n'a bila san 2022 la ko o kɛmɛ sara gouvernement kɛlen bɛ ka i bolo biri o kan o dilen tɛ k'a ni fɛn dɔ bɛ a fɔ a ma ko demi bourse k'o fana san 2022 ka n'a bila san 2023 la o fana ma se ka di min ye l'école karamɔgɔw n k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalanso olu ka nin tɔnba in ko bi tile 5 baarabila kɔni daminɛna tolo a dun kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ an ka kɛnyɛrɛye kalansow de ka ca n'a fɔra k'a fɔ ko ninnu bɛ baarabila la a bɛ dadi kɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ nouvelle horizon ka kuma ale nouvelle horizon kelen an bɛ to o kɔnɔ k'a datugu ko a bɛ n'a fɔ min ye logements sociaux hukumu kɔnɔ kɛ ko logements sociaux 100 a n'a kunkanfɛn k'a bɛ n'a fɔ ko o waleya bɛ ka taa cour suprême ɲɛkɔrɔ koyi cour suprême de ye nin dili bali a bɛ se du 1000 ani 993 de ma logements sociaux minnu bɛ yen n'a bɛ di maaw ma tolo ko jɛkulu dɔ bɛ yen o de bɛ maa minnu bɛ taa logements sociaux ɲini olu ka hakɛw lafasa organisation de défense des droits aux logements sociaux k'a filɛ nin ye ka kiiri a ye kiiri sɔrɔ kiiri dajara a la kiiri dajara a la cour suprême ye kiiri min daja a la o kɛra mars kalo tile 7 ayiwa cour suprême a na kɛ nin jɛkulu in tolo a bɛ n'a fɔ so minnu kun kan ka di commission d'attribution dɔ de sigira a bɛ se so ba 125 ani 566 ma o de la 1993 in ko commission dɔ de sigira walasa ka so in di a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tolo baara ma kɛ a kɛcogo la majɛba de yira a la sabu so minnu kan ka di i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen sɛbɛn min kan ka di u ma n'o u kan ka taa dépôt de dossier kɛ so tile bɛ d'i ma k'a sɔrɔ hali i ma sɛbɛn bila fɔlɔ o bɛ kɛ cogo di o tɛ bɛn maa caman yɛrɛ fana bɛ yen tolo olu u kan ka caution de sara wari kisɛ kelen o ma di nka so tile b'u bolo ODDL ale kɔni taara cour suprême ɲɛma ani ko in da tulo kan kiiri dajara u la nouvelle horizon tolo an t'a bila yan Mali de tɛ Mali don a bɛɛ bɛ yen n'i ye min ye o bɛɛ y'a dɔ ye ni Ala sɔnna tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale inchallah an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ